ne an carton ko la falai ale ni panguru munun be n'olu kuma fɔra kosɛbɛ kiiri min sigira sen kan pôle économique mɔgɔw fɛ falai u ka chambre criminelle ko babu nɔgɔyara falai ministère public n'ale fasodenw jɔyɔrɔ ye ka taa fara jamana ka sariyaw sɔrɔli n'a ka tɔnɔw ɲinini baara ka falai olu segira kunun ko kana kuma kura fɔ tuguni u y'a yira sa k'a fɔ k'u tun ye kuma mun fɔ fɔlɔ yanni sɔnnadobaw ka kuma ta k'u b'o kuma kan han ko sabula olu ye min lakɔlɔsi nin kiiribulon min sigilen filɛ nin jɛya kiiribulon don wa min ye kuma minnu bɛ yen n'u y'olu fɔ tarata tɛmɛnen u b'o kuma kelen araba tɛmɛnen u b'o kuma kelen kan hali bi fala ye k'a yira sa min ye contentieux de l'État ye ale ni partie civile u nana ka na yira sa k'a fɔ k'u tun ye min ɲini n'o ye sefa wari miliyari 18 ye ko u b'o kan bi u b'o ka sini miliyari 11 ko o ye paramufu o contrat ye sabula miliyari 7 ani miliyɔn 400 ko o de kɔni donna baara in na nka min ye miliyari 11 jamana b'o ɲini sabula o ko a kɛcogo o ma ɲɛ o la sa min ye contentieux de l'État ye ale ko miliyari 15 jamana ye tɔɔrɔ min sɔrɔ wara in kɔnɔna ka tɛgɛ se sugubulon 2 in ma ko ale b'o de ɲini ko sabula o de kan ka yira Alu Isa Mayiga ni ale ye contentieux de l'État ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye contrat 2 in bɛɛ lajɛlen ye k'a ye degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma a ye jamana kumaniya ka sɔrɔ ma wa min ye baara kɛcogo ye sugubulon nasira la a m'o si bato wa ko jɛkulu foyi ma sigi min y'a yira k'a fɔ ko wari a dicogo a kɛcogo a n'a contrat kɛcogo paramufu ale ni embrayer bɛɛ lajɛlen na ko o 2 si ma kɛ a ko fana ko min ye sanni feere waati la ko n'o y'a sɔrɔ contrat senna ko wari bɛ sara dollar la ko tagalen ɲɛfɛ ko a taara yɛlɛma ko k'a kɛ min ye euro wari ye o la sa miliyari 1 ani miliyɔn 500 ko o de kɔni degun yera o ko senfɛ o warima yɛlɛma in senfɛ min ye Alu Isa Mayiga ye a ko fana fala ye k'a bɛ damakasi kɛ kiiri tigilamaw ɲɛna koyi ko sabula ko min ye dɔw ye kuma ta ko k'ale yɛrɛ ta tɔgɔ ma k'ale buruja ko ka dangari ale la a ko ale bɛ yan jamana ka nafaw olu de sinsinni kama ale mana a yɛrɛ tɔgɔ la ale tɔgɔla kuma kun ka dɔgɔ nin ko in na jamana ko de don bi ale bɛ yan sini ale bɛ se ka kɛ fan wɛrɛ fɛ wa ko min ye kiiri in ye ko dɔw y'a kɛ sababu ye sa k'u yɛrɛ majamu k'u yɛrɛ fɛn ko olu ta tɛ o ye koyi olu nana tiɲɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛw olu ɲini min ye ministère public ye ale ka jalakiliw a y'a yira k'a fɔ k'a bɔ olu kan ko min ye jamana nafolo taara yuruguyurugu kɛra dunko juguya kɛra wa min ye bayɛlɛmali fana kɛra a la o la sa jamana ni hakɛ min ka kan o ka segin a ma min ye Mohamed Ag Awusa ye n'ale procureur de pôle économique la fala ye ale fana ko ka a bɛ a ka kuma minnu fɔra kabini a ka laseli don n'o ye ka nɔminɛlikɛla ninnu maa minnu bɛ n'u nɔminɛlen don maa 13 minnu nana kiiri kɛnɛ ka fala ye san 10 kaso datugulen k'a ti bɔ o kan han k'ale b'o ka bi a b'o ka sini maa minnu bɛ sa n'o ye maa 5 ye n'olu ma se ka na kɛnɛ kan si kaso ko ka o ta k'o di olu ma a ko a ka kumaw sinsinnen don min kan bi ko ye k'a fɔ ko yɛlɛma cogo tɛ min na musaka kɔni jamana kumaniyara ma jamana ka nafolo taara ka jamana ka nafolo buruja ka jamana ka nafolo bayɛlɛma k'a lataa sira fɛ jamana min bɛ yen wari min bɛ yen ni a wari ka ca dara olu ka bon kosɛbɛ degun na ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ko baarakɛcogo ma ko a sariyaw ma bato sɔrɔdonbaw fala ye n'o ye avocat de la défense ye u ye kuma ta u ko k'olu tɛ segin kuma min kan fala ye ko fɛɛrɛ foyi tɛ ninnu bolo daluya gɛlɛnwa foyi t'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko wari yurugu la ko wa ko ministère public bɛ ka jalakili min ta ka ɲɛsin olu ma k'a daluya bɛɛ min k'a kana ni daluya ye maître Maliki Kulubali ni ale ye dɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdonbaw ka maa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛnan Kulubali n'o tun y'an ka wolomasiri tabaga ka ministre ye ale de ye o ka sɔrɔdonbaga ye a ko k'ale ka client kɔni jɛlen don passe tama wo sɔgɔlen k'a ma dun ko sabula k'u mana ni daluya ye k'a yira k'a fɔ k'a ye wari dun minisiri kɔrɔ n'o ye kiiri minisiri kɔrɔ ye fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye cɛnan ye wa k'a jabajalen don nin ko in na koyi mais avocat tɔw olu fana ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ kiiri bɛ fɛ ka taa sira min fɛ ala ka n'a ci dɛ a kana fɔ k'a bɛ ninnu lamɛn koyi ko daluya jɔn foyi ma sɔrɔ procureur ni contentieux de l'État bolo ani ministère public bolo ka ɲɛsin olu ka maaw ma fala ye kiiri a daminɛna kabini décembre kalo tile 22 min ye paramufu ye ale ni embrayer min ye jɛkulu société 2 don minnu kɔni ye minɛnw feere sɔrɔsi minɛn feere an ka jamana ma n'ala sɔnna a ma kiiri babu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa tribunali a ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Samba Tamura ye a ko ko ni ala sɔnna sini o bɛ kɛ kumakuncɛ kuma ye hanfala ye sini n'ala sɔnna a ma
ni san 10 kaso de bɛna di maa 13 in ma kaso datugulen o n'a dɔn ni o y'a sɔrɔ fana min ye maa 5 min fɔra ko k'u si kaso kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ kɛnɛ kan ko sini ye o dɔgɔ duman ye min ye kiiri ale bankun kan